Fana ba, fana ba, na i ka n ka verre ta so kɔnɔ ka di yan dɛ. N ka verre ta tabali sanfɛ ka di yan. Fɛn mun kɛra? I ka n ka verre ta ka di yan. Awɔ. Ne bɛ ka taa verre ta. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. O sisan kuma mun kɛra? K'i ka n ka verre ta ka di yan, o tuma ne ye mɔgɔ fagala de wa? E tɛ don wa? E ka i ka Ne patron nana ne sigilen sɔrɔ sisan, a tɛna fɔ ko an bɛ ko wɛrɛ la, ne kɔni tɛna. Ɛɛ, patron de b'e sara, n ko ne de b'e sara. Ni kalo yɛrɛ sara, n fɛn min don, i ka sara kɛ 4000 ye. Don, i ka n ka verre ta ka di yan, don. N bɛ n sigi, don. Do kɛ. I ka don ka n ka verre ta ka di yan. Ah, Le monde part en couille. A dɔn sa wa? Non, i tilala kɔnɔ la nin sere sɔgɔ sogo ma quoi. Sa kɔni nali bɛ la. Ah ba. Ɔhɔ, fantan ka fɔ dɔ bɛ na. Masa kɔni, e yɛrɛ k'a dɔn min don. Fana ba ko ne ye kuma in f'i ye a mɛn o. Donc i bɛ si labila dɔrɔn, i bɛ lada ka na dɔrɔn, o kelen don. E na yan sa. Ah bon, o kelen kɔni don. Na yan, waati ma kelen. Ok. Ah, sinon i bɛ lada ka na dɔrɔn, o kelen don. N bɛ 200 d'i ma. N tɛ 200 bɛ gɔn. Gɔn di ou bien A ko n compte tɛ n bolo, taa taa i ka bɔ n ka compte la, n b'a confirmer. I ma bila kɔnɔ. N m'a confirmer. Y'a daminɛ la, lada bɛ kɛnɛ ma, a ma don fɔlɔ. O kelen don dɛ. Kana fɛn fɔ a yɛrɛ, walahi n b'a confirmer. I kɔni kana a daminɛ la dɛ. An taa.